ngalon di se ga tieme tinya wele la fala ka chideme tinya wele la ngalon di se ga tieme tinya wele la fala ka chideme tinya wele la ngalon di se ga tieme tinya wele la fala ka chideme tinya wele la namara shikolo mawe tinya wele la fala ka chideme tinya wele la saraga jubu bomori tinya wele la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبارين شريف لا تيفي لا جبغو مالكونا مالكو كفولين ولين من دو وي أو ديتي أو منو سغلين شريف لا تيفي لا وغتي بلا جلنا بي أغا واجولي كene أمي كنزابوغو Bamako faba konnala alama hinana an karamogo Elhaji Seku Sala aleka kalande munu sigileno Bamako ni alamini bela jelena ladala ube faranyonga ka alukurane kalan belebele minke ningo ke hinengini ye kanyeshi anga jamana dem kelengelena bela jelema o hukum konnala yena kurane kala o kera Desamburu kalo samba fla ani muganduru konnala Bamako faba konnala min kenaka anga maba chama beno ani anga karamogo chama bara inu dona ne alkurane sanuman kalani kurane kalan bane ko fe folikan tannikani wale nyimandon kan chama kera be mi soro lolula anga je anga nyamara olufe rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أمنا قائلا لندية أمنا قائلا آمين على كأنك دومني آمين على كأنك جبل باشي آمين على كأنك كون آمين على كأنك شكرا آمين على كأنك سيجرا آمين ومونين نه إكاد إننا كمنا إكاد قدام يانتلا على كأبني آمين على كأنك شكرا آمين على كأنك كون آمين أبدو باكا صلى الله عليه وسلم آمين يا رب إزايكين براجي ويجومني سبسالكو donc amman kalfa do alala ka tangani no ala en fenneni aw ala ka an be kisi ka bo shaytané toro ya rabbi ay manganda salamo aya kuluma do ambi se sala ka ziyara do hono ma chama be se sala fo na ute se sala do igoni an faw ni se sala jera an faw ye se sala khadimu nyonya an faw ye karama ye se sala la ay kaba ko ye se sala la anye mumme ada Allah ola nin kene ika wele doro ko se sala ka kalande wallahi ikuna dia Allah se sala mu Sheikh Ahmad Masina Sheikh Ahmad Maudo alhamdulillah ale de se sala na lifo depuis amana dogono kumebo kana Sheikh Ahmad jura kana duo nyine afe dogono kumuka boli sondabla uka ogon kumu bolo flamunumbe ukoko Sheikh Ahmad munaita fo ko ni dogono ka tubi uka boli sondabla akola ayute ku tubi bagabe na le ka to ko salaha Allahu akbar kono nana ko salaha ye miseli de
k'a bɛna dɔgɔnɔw ni filaw kala ɲɔgɔn na k'u kɛ fa kelen ba kelen ye k'u kɛ kɔnɔ golo kelen ye ka furuw don ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ marifa ma ta muru ma ta mun nana ye Sekusala nalen i n'a fɔ Nabilahi Isa ye maaw la nisɔndiya ni Alakira nali ye cogoya min na a ko wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di yasmuhu Ahmad a ko ale Isa kɔfɛ cidon dɔ bɛ na a tɔgɔ ko Ahmad Sheikh Amadu fana ye kɔrɔnfɛ mɔgɔw nisɔndiya ni Sekusala nalen Sekusala nalen mun de tun bɛ Sekusala bolo an b'a fɔ ko pistolet fitinin marifa fitinin don marifa in tɛ ci maa la ko jagoya ka kɛ silamɛ marifa in tɛ sinji fara marifa in tɛ badenya fara marifa in tɛ balimaya fara marifa in kun dilannen don ni ismullahil azamu de ye ismullahil azam jumɛn de kun kɛlen don k'a dilan wasila jumɛn Sheikh Usman Fodiya ye mun wɔlɔfi n'a daminɛ bada'atu bi bismillahi nazmu qasidati wa usna bihamdillahi fi kulli lahzati o de kun kɛlen don k'a dilan ni Sekusala taar'i jɔ dugu mun da la n'a ye marifa in ci maa o maa ye kafiri ye i b'i ka boli bila i bɛna fɔ ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah Sekusala sibe Amin. An bɛ Alahu Taala tando ka sɔli kɛ cidenw na fasamanti kan n'o ye Muhamadu ye salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. An k'a dɔn k'a fɔ ziyara baaraw la hɛrɛma don baaraw la fasamantiyalen don sabula Alakira yɛrɛ ye an su ka kɛ ziyara kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka hakili jigin kɛ an ka maaba tɛmɛnenw na walisa maa minnu b'u kɔfɛ olu fana ka se ka labɛn ka kɛ maabaw ye o de kama n'i y'an ka sheikhu ninnu lajɛ nafila seli m'u bila cɛw ɲɛ nafila sun m'u bila cɛw ɲɛ nka mun de y'u bila cɛw ɲɛ Alakira kanu maa o maa n'a y'i dan Alakira kanu na e tɛ se ka fɔ a tigi la ɲɛnamaya kɔnɔ tun abadan o de kama Alakira ka sahaba dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ a ma Tufayil a nana Alakira ma a ko ne bɛna n ka baara tilan 4 kɛ sɔli ye e Muhamadu kan Alakira ko i ye baara ɲuman kɛ nka n'i ye dɔ fara a kan o de ka fisa a ko n bɛ n ka baara tilancɛ kɛ sɔli ye e Muhamadu kan Alakira ko i ye ɲuman kɛ nka n'i ye dɔ fara a kan o de hɛrɛ ka bon a ko o tuma ne bɛna n ka baara bɛɛ kɛ sɔli ye e Muhamadu kan a ko o tuma i ka hami bɛɛ ɲɛnabɔra wa i ka junubu bɛɛ kafari la i wasara diɲɛ ani lahara o de kama n'i y'a ye sheikhuw ye cɛw dan u y'u dan ni Alakira kanu de ye o de la Sheikh Fazazi b'a fɔ an ɲɛna a ko madihu nabiyillahi azka ta'abbudi a ko bato foyi tɛ yen min ka fisa n'o de ka sanu o de ka di Ala ye ka tɛmɛ Ala ka ciba tanuni kan n'o ye danfɛnw na sɔn hɛrɛma ye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mun kama lima haza min fadlin sabula n'i ye diɲɛ fasamantiya ni lahara fasamantiya fara ɲɔgɔn kan Alakira kelen y'a ka fɔ wa fakhrin
maa bɛ se ka waso ni min ye diɲɛ ani lahara n'i y'a fara ɲɔgɔn kan ala kɛra kelen y'a ka fo waso o da de ye diɲɛ kuntigiya ni lahara kuntigiya ala y'a di ala kɛra ma wa waso tɛ dɛ ala y'a sɔn a la o tuma ni cɛ min y'o cɛ in kanu e de bɛ fusaya ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan o de la mun de kama abubakar kɛra sheikhul awliya ka sɔrɔ abubakar kun tɛ sun ni bɛɛ ye a kun tɛ seli ni bɛɛ ye nafolo kun t'a kun ka tɛmɛ bɛɛ kan mɛ ala kɛra ko tile ma deli ka bɔ kɔrɔn fɛ ka taa bi tilebi fɛ k'a jɔra danfɛn dɔ kan cidenw ni nabi ɲumanw kɔfɛ min ka fisa ka tɛmɛ abubakar kan mun kama ala kɛra kanu min bɛ abubakar la ko in yɛrɛ ye kanu de ye o de kama n'i y'an ka sheikhu ninnu lajɛ an karamɔgɔ bɔra ka sheikhu ka bonyabaw fɔ an b'a fɔ ni bonyaba ninnu bɛɛ kun b'a bolo nga bonya ninnu laseli mun kun don dɔnni yɛrɛ kun tɛ majigin yɛrɛ kun tɛ mun don ala kɛra kanu de tun ye dusukun fa kojugu ni ala kɛra ye dusukun fa ka ban e bɛ kɛ i komi ala ɲɛ n'i ye min ye o de bɛ kɛ n'i ye min fɔ o de bɛ kɛ n'i bolo ye min kɛ a b'i komi ala de y'o kɛ o tuma ni kira kanu nana ka ban baara tɔ bɛɛ dafalan de ye ko in yɛrɛ ye ala kɛra ko de ye o de kama maa o maa n'i b'a fɛ ka nin sira in ta a ma taa k'i dan dɛ i jija i ka kira kanu ka tɛmɛ i yɛrɛkun kan o de kama Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa karramallahu wajhahu sahabaw nana ɲininka minnu ma ala kira ye ɲɛnamaya kɔnɔ u ko Aliyu ma yala aw ka kira kanu kun bɛ cogo di Aliyu a t'a dɔn olu sahabaw tun bɛ kira kanu cogo min a bɛ n'a fɔ cogo min fɔcogo t'a la a ko nka n bɛ se ka fitinin min fɔ n'aw b'o faamuya anw ka kira kanu na anw tun bɛ ala kira fɛ ka tɛmɛ an wolobaw kan an tun bɛ ala kira fɛ ka tɛmɛ an wolofaw kan an tun bɛ ala kira fɛ ka tɛmɛ an furumusow kan an tun bɛ ala kira fɛ ka tɛmɛ an wolodenw kan an tun bɛ ala kira fɛ ka tɛmɛ an ka nafolow kan anw tun ka ala kira kanu maa min ni ji minɔgɔ bɛ n'a faga o ka ji sumalen kanu tun ye kulonkɛ ye anw ka alakira kanu kɔrɔ Allahu akbar atakbir atakbir ay lam yalgi atakbir summa takbir la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam o de kama ni y'o kanu lajɛ an ka sheikhu ye ninnu de ta k'a kɛ u ta sira ye Allahu akbar o tuma ni kanu nana dɔrɔn da bɛ yɛlɛ nka ni kanu tununa da bɛ tugu o de kama e ma ye alakira sallallahu alaihi wa sallam Allahu taala y'a fɔ a ye hadisul qudsiw la a ko n kalila n ka masa galangeya la ni danfɛnw nana ne ma bonda kelen kelen bɛɛ fɛ n t'a dayɛlɛ u ye n'u nana ma sira kelen o sira kelen fɛ n t'u bisimila f'u kana e Muhamadu de kɔfɛ o tuma walisa i ka kɛ waliyu ye fɔ kira in kanu ka dusukun fa o tuma kanu ka kolo fa a ka sɛmɛ fa a ka joli fa a ka bu fa a ka joli fa a ka golo fa kira kanu ka kɛ i komi e tɛ ala kira de bɛ yen n'o kɛra kɛsu bɛ kɛ ye sabula kira kanu yɛrɛ de ye kɛsu ye e ma ye Abdullahi Suad a ko a ka kumakan dɔ la a ko lamma ra'aytuhu وضعت كفي على بصري خوفا على بصري من حسن صورته أكو مامي محمد ينينا ko ale y'a bolo fila biri a ɲɛna nka k'a fɔ ko alakira manda y'o tɛ dɛ a siranna alakira ye cogo ɲɛ kojugu a kana n'ale sɔn a bɛ ɲɛ tiɲɛ
o de kama n'i ye alakira sɔrɔ i ye fɛn bɛɛ sɔrɔ nka n'i ye alakira jɛ fɛn bɛɛ lajɛlen taara k'i to o tuma an ka seku ninnu u minna alakira kanu kɔji de la o de kama u ye cɛw dan nka ni maa min ma min o la wajibi e bɛ kɛ cɛw senkɔrɔfɛn ye an bɛ dugawu kɛ Allahu Taala ka barika don nin tɔn in na Allahu Taala ka wasali kɔrɔta di tɔn in ma amen Allahu Taala deli kira hɔrɔma kama Allahu Taala ka jamana in mada hɛrɛ la an ka seku ka ladiriyaw an'u ka kilenenyaw n'u ka ɲumanyaw barika kama Allahu Taala ka jamana in mada hɛrɛ Ala ka bɔkolow sabati muɲu ani sabali Ala ka di an ma Ala ka an ka baaraw kɛ Ala kama baara ye Ala kana yira y'u la Ala kana waso y'u la Ala k'u sara kɛ an ma jannatul firdawsi ye Ala k'u k'an ye Ala kɛra hɔrɔma kama salatu barika kama salli ala Muhammad wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Aw kan de kɛnɛ organiser ka taa ni carte d'invitation ye ka ministre invité a kana kɛnɛ nin kɔnɔ a bonyana a ma kojugu a jara a ye yanni juma cɛ ni o ye kun na se nin ye carte d'invitation a kuma ka secrétaire particulier ka tabali kan parce que a kuma yɛrɛ kɔnɔ ko a bɛ na mais ciw caya kama barajigi bɛ se wagati min a ye ci bila ma ko n ka na ko Kulibali kun ka di n ka se kɛnɛ ni ka yan nɔ mais toruraw kɔnɔna la i ka carte minɛ i ka na représenter kɛnɛ kana wuli cogo si k'a sɔrɔ i ma se yen nɔ wa hali n'i sera yen fana i k'i sigi ka seku kɔnɔ n ka folikan kɛrɛnkɛrɛnnen ye ani bonyanbasegi ko o lase seku ma seku o ye ministre ka cikan ye o ni a ka folikan kɛrɛnkɛrɛnnen ye ani bonyanbasegi ka ɲɛsin i ma a ko kɛnɛ min filɛ nin ye jamana mago bɛ nin kɛnɛ sugu de la bi ni o ye faraɲɔgɔnya ye jamana mago bɛ nin kɛnɛ sugu la ni an farala ɲɔgɔn kan jumɛn de na paix de na an mago bɛ paix ani cohésion nationale an mago b'o de la bi bon n'i ye kɛnɛ nin lajɛ siya bɛɛ lajɛlen bɛ yan nɔ jamu bɛɛ lajɛlen bɛ yan nɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen a bɛɛ représentant bɛ kɛnɛ nin kɔnɔ bi cohésion nationale bɛ tɛmɛ o kan o bɛna ka na jumɛn sababuya o de ye paix bon ministère yɛrɛ de kan ka nin kɛnɛ ɲɔgɔn organiser mais an ka sɔrɔ dɔgɔya kama ni an ka fêtières sɔrɔla ka kɛnɛ nin organiser bonyanbasegi kan ka kɛ u ma o kuma kɔnɔna la ministre ko ko ka folikan kɛrɛnkɛrɛnnen k'a lase seku ma ani a balimaw ani a ka kalanden bɛɛ lajɛlen ani organisateurs ani kɛnzanbugu o sigibagaw parce que olu de fana sɔnna kɛnɛ ka sigi yan nɔ ka dugutigi ani maire ani cɛ ni muso ani jeunesse k'u bɛɛ lajɛlen fo a ye cikan dama dama don da cikan fɔlɔ o ye jumɛn ye ko kɛnɛ min filɛ nin ye duwawu jaabi kɛnɛ don duwawu jamana tun bɛ tagabolo min ka bɛɛ lajɛlen ye a ye an bɛ don ko dɔw kɔnɔ i b'a ko jamana dugu tɛ se ka jamana sɔrɔ yen walima sini tɛ tɛmɛ k'a sɔrɔ yen nɔ mais o ko bɛ tɛmɛ minnu y'o kɛ jamanadenw ka cɛsiri bɛ a la ani sijaw ani karamɔgɔw olu b'a la ani sifinnakaw bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka ɲami kɛ kelen ka dugawu kɛ ani nin kɛnɛ ɲɔgɔn min bɛ se ka dugawu kɛ a kan a bɛ kɛ ka jamana bɔ kosɛbɛ ko aw kana ɲina dugawu kɔ jamana ye jamana marabagaw aw ka dugawu kɛ u ye jamana finitigilakaw minnu bɛ frontière la bi furaw na an ka se ka sunɔgɔ dugu kɔnɔ yan nɔ ani min bɛ dugu kɔnɔ anw cɛ la ka anw lakana a ka dugawu kɛ u ye Ala ka se di u ma minnu banana an lakanali kɔnɔna la Ala ka nɔgɔya k'u ye minnu fana ni tora a la Ala k'u fara sahidusiw kan ko an kana ɲina o kɔ cikan laban komi sigi kuntala jan nata yɔrɔw ka jan o ye jumɛn ye ministre ko ka a yira o la k'a fɔ a ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn ni o de bɛ taa diinɛ hukumu kɔnɔna la
ko dayɛlɛlen don a bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn mana taa hali n'ale yɛrɛ ma se ka o jaabi a ka lasigiden dɔw bɛ sɔrɔ ka o lamɛn ka ci fɔ a ɲɛna kɔnɔna jɛlenya la bon an mana wele su ni tile a bɛ ye kɛnɛ kan ni a yɛrɛ ma ye a ka lasigiden bɛ ye ka yafa deli o kɛ seku fɛ ani a ka a balima bɛɛ lajɛlen ani a jɛɲɔgɔnw ale yebaliya la a ye représentant min bila ka na o ka petite personne ya kɔnɔna la o seku ka a wasa don o la ka cikan nin ko o minɛ a ko ko o da seku tulo kan ani a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen a bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲini seku fana fɛ jamana ɲɛ a n'a ka département kɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen o bɔlen kɔfɛ yanni ka bɔ kuma kɔnɔ an bɛ presse fana an b'o fo kosɛbɛ parce que an bɛna sigi ka na baara min kɛ minnu bɛ yan olu dɔrɔn de bɛ a ye mais n'i y'a ye diɲɛmɔgɔ bɛ a ye olu de bɛ a ta ka bila fiɲɛ fɛ mais an man ka ko o fana kan ka fo kosɛbɛ ka organisateurs fo ka bɛɛ lajɛlen fo an da sera minnu tɔgɔ ma ani an da ma se minnu tɔgɔ ma ɲinama kɛ u kɔ komi tɔgɔ bɛɛ tɛ se ka fɔ adamaden yɛrɛ dala ka bɔ ɲinan na a mana kɛ cogo i bɛ ɲina n'o tɛ négligence ni k'e ci kan dama dama ye ci min donna n da n ka na o fɔ seku ɲɛna ani a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ni file min bɔra kuma la o ye ne ka kuma dɔnbaliya ni ka kodɔnbaliya ye n b'o o yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ wasalamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Ni honorable docteur Fuseni Ouattara commission défense CNT a ko ko n ka dugawu ɲini aw fɛ ka tila ka dugawu kɛ aw ye ka da k'a fɔ a si ma y'an sɔrɔ ɲɔgɔn salon an tun bɛ yan nɔ ɲɔgɔn fɛ a ko farigan de b'a kan o tuma kan k'a bɛ dugawu ɲini seku fɛ ani jama bɛɛ lajɛlen ala de bɛ da ɲuman dɔn a ko n ka kuma CNT tɔgɔ la ka foli kɛ seku bonya kama fɛn caman bɛ yen bi alhamdulilayi jamana in a bɛ ka ɲɛ sɔrɔ a ko fɛnɛ Maliki Jawo n'o ye CNT président ba ye u k'a ma n'a nana a ka dugawu kɛ communauté dogon ye u bɛ ka baara mun kɛ gouvernement transition u b'a kalama ko wa u ka dɔ fara dugawu kan ni ninnu kun tɛ n bɛ gɛlɛya kosɛbɛ u nɔ yera o tuma ko ka foli kɛ aw ye yɛrɛ ye ci bi fo a la ko ka dɔgɔnɔden bɛɛ lajɛlen fo k'a taa tɔgɔ ma a ye kuma dɔ fɔ n ye n yɛrɛ ye n jija de ka n dege o fɔcogo la ne bɛna sigi ka k'o fɔ a ko n ka wele bila maliyɛndenw cɛ n'a muso ma ko an ɲini ka dɔgɔnɔya dɔn fɔlɔ dɔgɔnɔya ye fɛn min ye ko sirilen don malidenya yɛrɛ de la donc dɔgɔnɔ de bɛ tɔɔrɔ a bɛ tila ka yafa i bi bagama a bɛ sabali k'u ka Seku Sala yɛrɛ u k'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ Seku Sala kun ye jɔnni ye ko maliyɛn k'a ɲini k'a dɔn diɲɛmɔgɔ k'a ɲini k'a dɔn farafinna fɛnɛ k'a ɲini k'a dɔn Seku Sala kun ye jɔnni ye fo kana se a bɔnnaw ma bi kana se Seku min bɛ golo kan bi maliyɛn k'a ɲini k'a dɔn sa caman fɔra dɔw ma nka u k'a ɲini k'a dɔn Seku Sala buruju bɔra yɔrɔ jumɛn n'u dɔnna ko malidenya caman bɛ sabati. Ala y'an si hɛrɛ la ala k'an tile hɛrɛ la. Amin. Komi den mairie tɔgɔ la. An ye welela an ye wele jaabi. Ala ka kɛnɛ in barika. Amin. Ala ka dugawu bɛɛ minɛ. Amin. Jamana mago bɛ fɛn minnu na. Komi den tɔgɔ la. K'an ka na. K'a fɔ aw ɲɛna. K'an b'aw kɔ. Su ni tile. Aw ka wulikajɔ. O y'an ka wulikajɔ ye. Aw bɛ ka dugawu minnu kɛ jamana ye ala k'a bɛɛ minɛ ala ka sini kɛnɛ di fɛn o fɛn minnu binna jamana kɛlɛ in na ala k'u bɛɛ ala ka hinɛ sigi u bɛɛ ma ka dugawu k'u ye ka dugawu kɛ seko ye seko minnu bɛ yan nɔ bi o y'an dɔ de ye an bɛɛ dɔ de don an mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ jamanaden mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛɛ de ye kelen ye jamana mago bɛ fɛn min na o ye dugawu ni kalan de ye dugawu ni kalan o ye kɔrɔlen ko ye bi ko tɛ dɛ. Bi ko tɛ an b'a dɔn dɔw t'a dɔn denmisɛnnin dɔw bɛ yen nɔ u t'a dɔn mais an b'a dɔn. Donc n nana n'u tapis de tɔgɔ la. K'ale nana n'u tapis de tɔgɔ la foli la. A yɛrɛ tun bɛ fɛ ka se yan sɔgɔma in na. Ko n'u yɛrɛ de tun bɛ fɛ ka se yan sɔgɔmakan na. Mais a taara ci wɛrɛ la. Ko ci wɛrɛ donna sen kɔrɔ ko a taara ci wɛrɛ la. Donc a ko k'an ka ko bɛɛ kɛ ne ni Seydou ka se yan. Ko a ni Seku ka ko bɛɛ kɛ k'o ka se yan. K'a ka foli lase Seku ni a ka kalandenw ma.
ko ka foli la se seku ni adogoni ni anaka kalandew ma ani jama bele jele ni beya ani silame jama kele munu sita ka o yera soro ya comme aya fo ti una gina dogo e ambele tado ko jinna dogo o ya fo to na ambele jini tado an dogo bele jini kasiro dogo kana duba dogo kana ko akoro de duba donc bele tado bele ba ko do ko bele ba ko no beta donc kamni gina dogo sira ko kamni gina dogo sira ambe herani bade di ko ambe herani bade de la benni herani bade kan kele fo don da kele na bota kele na ko ambe ko dina ay mission chaman ke pour ka la se ka tarbe ni mali ko ko ani mission chaman ke pour ko anga se ka mali ko no dogoro be wo ko na ka be ni ka fa nyoka donc o alhamdulillah o alhamdulillah donc somayna ja bi so madan na fara ko do be ya jati donc akaka engagé ya na fola dobe wajibi do ko ginna to ko ulu do no wa duba nyema wajibi do ka se ka ya ani se ni aka lo fe mo ani se ko no fe mo ka se ka nyoyi anga nyoy pour ka je ka do ke jamana ko anga nyowa ka se ka nyoyi ka je ka do ke jamana ni nyowa fe o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔlakaw olu ye duwawu kalan fɛn min sɔrɔl'o la an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ bidugu yɛrɛ ka hɛrɛ minnu sɔrɔ n bolo ya rabi ala k'o hɛrɛw jiri tɔɔrɔ minnu sɔrɔ an na ya rabi ala ka wuli jamana ala ka kolo suma basigi ni bɛɛ ala ka sabati jamana kɔnɔ ala ko sabati an ka dukɔnɔw la ani kabilaw la ala k'o kɛ rasulu kanu kosɔn sugu yɛrɛ hɔrɔma kosɔn sɔli ala muhammad اللهم صل على سيدنا محمد على قدر حبك فيه اللهم صل على سيدنا محمد على قدر عنايتك به اللهم صل على سيدنا محمد حق قدره ومقداره اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم اجعلنا في الدنيا مهتدين وفي الآخرة مرحومين وبطاعتك عاملين وعن معصيتك هاربين وبنعمتك شاكرين ومن الفتنة سالمين ومن البلاء محفوظين ومن الشدة معجوبين وعند الموت فرحين وفي القبر ثابتين وفي النشور آمنين وعلى صراط جائزين وبالهول والدين وإلى جنتك سابقين ومن النظر إلى وجهك الكريم متمتين وفي الآلين ساكنين مع النبيين والصديقين والشهداء وصالحين وحسن أولئك رفيقا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الكريم آمين alhamdulillah an ye Sheikh Abdulaziz Aqib Sori ka kalandenw ye a n'a denkɛ Sheikh yɛrɛ ma se ka kɛnɛ sɔrɔ ka da dar'o la min ye farikolo lafiya ye a ko hali n'a ma se ka na fa a jeli dɔ ka ye kɛnɛ kan ka yira dɔgɔnɔw na k'olu n'u bɛɛ ye kelen ye ni ko dɔgɔnɔw ye ko mɔsiw o tuma na an bɛ to yan n'an posa yan fan ne mɔɔrɛ zin lafi wɛnɛ yiri lafi n baw na mɔɔrɛ n'aw ma mɔɔrɛ an sigira hɛrɛ la ala ka wuli hɛrɛ la o kɔfɛ min bɛna duwawu kɛ o ye Sheikh Abdulaziz Sori ka denkɛ fɔlɔ ye a jeli bɛ yan den min n'a y'a kolo depuis a fitinin ma ka bila kuranna durusi kɛnɛ kan a ye kuranna durusi depuis a ka dɔgɔ a y'a kolo ka bila sufi sira kan a y'o denkɛ fɔlɔ de bɔ ka na bila kɛnɛ in kan yan o de bɛna duwawu kɛ o tuma na bɛɛ ka Amina laminɛ ko Musa Jaabu b'a la. الميزان راجحين وفي الحوض الواردين وعلى الصراط متجاوزين وإلى الجنة سابقين والنظر إلى وجهك الكريم المتمتعين وفي عليين ساكنين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إمام ربنا اغفر لنا والإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيد الأبرار وزين المرسلين الأخيار وأكرم من أظلم عليه الليل وأسرف عليه النهار اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم في يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط مستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم اللهم اجعل بلادنا من خير بلاد واجعل آمنة مطمئنة إلى يوم تنادي اللهم عضد عنا زيكا على زيك والفساد على الفساد اللهم اسلام من كان في إسلام المسلمين وحدك من كان في هداية راحة المؤمنين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل عذرا إذا نسيت الله سهلا صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تاريخ كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تأجيل عند تلاوته أو كسل أو صلاة أو ضيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تسديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاغضبوا منا على التمام والكمال والمهذب من كل إلهام فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه معجل حقه مع الأداء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة
البشارة والأمان آمين. ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبينا قبل المنايا أنه من الغفلة والكسلان أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيد وجوهنا يوم البأسات رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وأسقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان أستجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان آتينا جميع ما سألناك به في سر والإيدان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلاءة القرآن وآتينا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن ورحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن في الدنيا قرينا وفي القبر مورسا وفي القيامة سفيرا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين الناس سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما من فضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وآتنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بصفاءة القرآن ورفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء اللهم ارزقنا بألف غلفة وبالباء بركة وبالطاء توبة وبالصاء صوابا وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالخالق الآمن وبالضال ذنوبا وبالظال ذكاء وبالراء رحمة وبالراء زلفة وبالسين سماء وبالسين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاء ضياء وبالضاء دهارة وبالضاء ظفرا وبالعين علما وبالغين غنى وبالفاء فلاحا وبالقاف غرفة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو صلة وبالهاء هداية وبالهام ألف لقاء وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الداعين أجمعين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الداعين أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح صحابي رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا
وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Segu Sala mɔdenkɛ ale nana ka nin kɛlɛ belebele in seereya ka fara kalanden tɔw bɛɛ lajɛlen kan dakurunya 2 folikan min kɛra ani duwawudon minnu kɛra a fɛ an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ala ka an ka jamana suma, Ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ, Ala ka jamanaden kan bɛɛ, Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye. اللهم صل ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولينا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an ye kuma galamani ten ko yɛrɛ labɛnba jɛkulu la fɛn min sɔrɔla olu ka nisɔndiyakan ni folikan ni duwawudon na an ka jɛ an ka ɲɛmada olu fɛ. Bi an bɛ duwawu kɛnɛ mun kan a kɛra Kɛsanbugu famille Seydi Karambe san o san ni ɲantuma an bɛ to ka jama wele ka duwawu kɛ duwawu kɔrɔ ye an ka seko minnu taara ka duwawu k'u ye an bangebaa minnu taara ka duwawu k'u ye ka duwawu kɛ jamana ye a caman bɛ yen an bɔra burusi kɔnɔ de ka na ɲinini na an b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka duwawu kɛ duwawu ni sababu a bɔra Sekusala denw de la Sekusala denw o ye duwawu nin d'an ma san o san ni nin ɲantuma sera ko an ka fara ɲɔgɔn kan ka duwawu nin kɛ donc o de kosɔn an bɛ jama fara ɲɔgɔn kan ka duwawu nin kɛ sisan a bonyana an b'a kɛ tile 3 de kɔnɔ bi de ye a tile 3nan ye kunun a sini an ye kuranɛ jigi siɲɛ 2 kunun an y'a jigi siɲɛ 3 bi an y'a jigi siɲɛ 2 o de bɛna kɛ siɲɛ 7 ye donc kuranɛ jigikun tɛ foyi ye walasa ka hinɛ kɛ jamana ma ka hinɛ se an yɛrɛbakun ma maa o maa mun nana ɲini na ala k'o garisɛgɛ foni jamana bɛ cogoya min na an dalen b'a la an mɔkɛ an ka sekujɛ belebele
ne ale ka duwawu a bɛ jaabi an dalen b'a la sɛgisala parce que sɛgisala miseli de kun b'a bolo jamana kɔnɔ ka siyaw kala ɲɔgɔn kan bi i yɛrɛ nana e y'a ye fulaw bɛ yan dɔgɔnɔw bɛ yan numuw bɛ yan bosow bɛ yan siya bɛɛ de ta de sɛgisala ye o de kosɔn miseli b'a bolo a ka siya ma dɔn joona ka sababu kɛ siya kala kama n'o de a ka siya dɔnnen de don n'i kɛ bɛɛ ta ye a dɔn man di o de kosɔn ale ye mun dege an na ko an ka jama bɛɛ wele an kana maa bɔ maa la ka duwawu nin kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ɲinan ta de nin ye ni ma fili ɲinan siɲɛ 24 de ye ɲinan ye an ye duwawu kalan daminɛ mais duwawu dira an ma ɲinan ye san 31 mais ka bɔ kɛnɛma ka caman wele ka autorité wele ka silamɛw wele nin y'a siɲɛ 24 de ye donc ɲinan ta kun cɛla cogo min ala ka san wɛrɛ ta yira an na maa o maa mun y'a ka dɔrɔmɛ ta ka don ni organisation na an ka foli b'u ye ya rabbi ya ilahi kalanden minnu ye kalan kɛ an ka foli b'u ye dante foli min na an ka muso minnu ye tobiliw kɛ an ka foli b'u ye dante foli min na an ka segu mun wulila ka na mun ye belebele mun bɛ an ka golokan sigi la alhaji segu bukari sala sibi a ka yambiriya la de an ye nin sigi a n'a dɔgɔninw o bɛɛ kun bɛ yan an b'u fo dante foli min na an dalen b'a la o ye duwawu mun kɛ ala b'a jaabi ala ka san wɛrɛ ta yira an na ala ka sijan d'an ma bon salo an kun y'a fɔ ala ka sina dɔw kun bɛ an cɛ la o ma yan sɔrɔ ala ka hin'u la ala ka hin'u la ni ko n b'a kɔnte o ka ca ala ka hin'u la ala ka jamana basigi jamana ɲɛma o ka ciden fana nana yan an b'u fɔ kalandenw bɛɛ tɔgɔ la donc assemblée tɔgɔla mɔgɔw fana yera yan an b'u fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ tɔgɔla bɛɛ nana yan an b'u fɔ dante foli na donc mukadamu tɔgɔla kalandenw tɔgɔla organisation tɔgɔla i sera ka mun da jamatul la o de ye nin ye duwawu taal b'a bɛ sɛgisala nji ma wuri o duwawu bamakɔ kɔbɛ o alhaji abubakar sɛgisala sibe kango hokkime o duwawu hitande fu o min kawrtina taal b'a bɛ min kawrtina sal b'a bɛ min kawrtina sakiraɓe en gaɗa duwawu o yambiri min kammar ɗum hitande fu wakkati o yettiga fu min kawritina suudu baba ɗum fu min gaɗa janga qur'ana hikka qur'ana jangama kila jetti hekki ceeñen kila ɗiɗi en gaɗi ceeñen kila tati handen kila ɗiɗi ɗum en gaɗi donc sekuje men du joɗiɗe salli ko e alhaji segu bukari sala siɓe kanko ɗo tawama ɗo kanko e miraɗel maɓɓe fof ɓen tawama ɗo ɓe gaɗi duwaw allah jaabi duwaw ko hikka duwaw ko kammade santiri no worri o so a wi santiri ga fof fu nata eɗen mbawi wiide mali fou yallah qur'ana ko jangga ko mala ana ɓuuɓo allah ɓuuɓini malu allah waɗɗo kawrintina par ce que minen sekuje men sek sala hono wiyata misel o joguino o ñoyoto o ñoyan kaaɗo o ñoyan pullo kanko hertini fulɓe kanko hertini haaɓe min jiima donc kammare makko en noɗɗama hande en fulɓe wonno ɗo bambarankoɓe wonɗo haaɓe wonɗo hal seɓɓe ana wonɗo hono ɗi keɓgol ana tiiɗi saabu homo saabe sek sala omo yiilono ɓe fof omo haalano dengal fulfulde omo haalano kaɗankore o seeɗa e fe goto no wonno ni minen en kawra kammari ɗum duwawa waɗa allah jaabi duwawa allah jaabi ko duwawa allah holle en ma wuuri onon ɓerten garɓe ɓo mbiɗa salminomin sanne donc mbiɗa salminomi o woni heɓa min haalmi seeɗa minen haaɓe fulfulde men laaɓa sanne o keɓimo o woni salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu an bɛ kɛnɛ min kan sigita ala ka kɛnɛ don ala ka san wɛrɛ jira an na an sira hɛrɛ la ala k'an tile hɛrɛ la ala ka ɲɛnga d'an ma sigita ala ka sara an y'a daminɛ a mɛnna a bɛ ka taa ɲɛ ala ka dɔ fara a kan an faw y'a kɛ ka tɛmɛ tuuru sera an kɔrɔw ma olu y'a kɛ ka tɛmɛ a sera anw ma an fana b'a kɛ ka an dɔgɔninw n'u tuuru sera an ma olu fana k'a kɛ ka ɲɛ bɛɛ an ka jija bɛɛ ka u b'a kɔrɔta ala k'an ta kɔrɔta sisan ala kɔni a banna a denw banna a mɔden bɛ yen ala ka barika don a la a mɔkɛ mun kɛ o ɲɔgɔn na ala k'a d'a ma a mɔkɛ a ye jama fara ɲɔgɔn kan an ye duwawu sɔrɔ an ka dɔgɔnɔw an bɛ hɛrɛ mun na sigita ala ka duwawu don ne ye sigita ala ka nafa dun n y'a nafa yala an ye sigita ala ka ji ta an taara tile n'an bɔra tile an bɛ taa ɔndasan n'an bɔra ɔndasan an bɛ ka ji ta an bɛ na n'a ye so a bɛ di an kungo la ka di so ma so bɛ ji min an bɛ ɲɔ susu n'o ye saga faga
kongolo ni she demba ta abija maka abija jenaba abe demba jakuru abe wayan dogoni ande ba ka nyo susu amba ka tubrike woro be dama sigitala woro dama ande sigitala ka nafa ante da don ko tebe mo koroba woro mina ambulu dongale nyedi men nemine sigitala ka jatigila anga suguni men nyona ay ne nyemina ka salu debo temana ala barka la nyedi man nemine ni be sigitala don ka e ba ko kabako mba do sina mba do kungula mba do balmo bela ni be sigitala fo ngi barka da ala ya tobul gelo bana ne do wonu be ala ndum bala mbo fo mbo wal nyuma don ala ka barka du dewna sini kenaya labango nyuma ala ka duma ala ka barka du andena ala ka sirudia ka garse ko foni te tan aka jija ala ka do fara tubulga ya famia ala ka men be tabale ala ka dama ala garse ko foni aka jija tobulla nse kuma ka gelo ko jamala zara duo ena mbiya duo ban doga nyome amna pande baydi amna abi duo kandiba amna abi mi kana sagbala amna yobili kan kono sembe na amna minde wala nyemo ko mitu tegna tunam bonde gbala kila yobili jamba bar ko la bon gambulu ko amna sagani zaran doga nyome urububu andambuyi urububu ngwe banjugo andambuyi banjugo ngwe sega jon egene anda andi alkani sega inu kanambiya ini kanambe ba yobili amna sembe na ndie amna min bayde sala duwo na posadi ndinge miga min dage amna mi bangi kanabe tembe mi bangi kan wujuli mi den kanabe kan wujuli ba se kuna bene yow ege na fa yo mi ko ege mbinne sene amna eti ombe amna nanguri yegede na amna min gambudi amna nanguri yegede na amna min gambudi amna kana nyomi amna bargola bon gambudu ka sakani amna tunan dinge bala sembena amna kende pande amna yirwa kanni amna apendo nyangulunda amna Ambaden Cherif La TV lajabagaw Maliko na Maliko kan foli ni wale nyimando oye aw de tay aw munu sogoleno Cherif La TV la wagati bela jelena nin tuyanye Bamako ala mahinela ankara mogo El Haji Sheku Sala la alega kalandew aninga fara akanumbagaw na modew kan ka bo Bamako fanchama fe la dala obi fara nyonga ka kurane kalambelebele min ke nin tuyanye o keneka amba nyini Allah subhanahu wa ta'ala fe kurane min kalana ala ka mine duwa munu duna ala ka duwa nunu bela mine makan sanuma munu fora ala kange jon kunandi ka maka nunu waleya ka nyina ala fe anga jamana chebe ni kambe ala ko do jamana den kelingene na bela jeleni yonche ala kunyo garte do mina ode ni amba fala ka sigida were irana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran lakum. Tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme Got